ko ni ye muso mun tun be u tɛ selijita ɲɛdɔn u tɛ selijita u tɛ janaba ko ɲɛdɔn u ti janaba ko a farikolo nɔgɔlen don u ka hayida bɛ na n'o ye kalo labɔ ye n'o kalo labɔ banna a tɛ janaba ko farida bɛ tɛmɛ a n'a furu cɛ dugu mana jɛ a tɛ janaba ko aw ma ye san dumuni an bɛ dumuni kɛ sa barika t'a la an bɛ dumuni kɛ sa barika t'a la n'i ye daraka dun dɔrɔn yanni midi cɛ f'i ka taa brochette ni buru ni fɛnw san n'i ye surafana dun dɔrɔn yanni 22h cɛ i bɛ tasani y'an bolo ka yala ne ko shɔtigi tɛ yan jugatigi tɛ yan a bɛ sɔrɔ min fɛ aw t'a dɔn dɛ mɔgɔ min bɛ ka tobili k'a mansanu anw ka baarakɛlaw bɛ si u kun fɛ muso b'i da sunɔgɔ la o tɛ wuli joona ko baarakɛla kɛ daraka daga sigi baarakɛla musoman taara si a kun fɛ jɛnɛya la o jɛnɛba nɔgɔtɔ bɛ na daraka daga sigi o daga sigitɔ o tɛ bisimila i fɔ e mana o daraka dun o bɛ mun de ɲɛ i ye barika t'o la o mais an ka fɔlɔ musokɔrɔbaw olu tun tɛ daga sigi fiyewu fo ka bisimilayi fɔ mais anw ka dagaw tɛ sigila ni bisimilayi ye baarakɛla musoman fana bɛ bila ka daga sigi o tɛ janaba ko ɲɛdɔn n'i y'o dumuni kɛ sa miniti kelen miniti fila dɔrɔn ko cɛ ko kɔngɔ yɛrɛ bɛ n la ko shɔtigi tɛ yan fɛ yan ko jugatigi tɛ yan fɛ yan parce que mɔgɔ min bɛ k'a tobi a tɛ k'a tobi ni saniya ye o de la ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ delila ka taa yɔrɔ dɔ la o y'a jagoya ko f'a ka daraka dun a ko non k'ale fara k'a jagoya ko ayi a sera yɔrɔ dɔ la a ko jatigikɛ n'i ye n banna ka daraka dun e n'i furumuso sira sɔrɔ suna ni farida la dugu jɛlen e muso ma janaba ko a wulila ka daraka daga sigi bon ala y'o gindo yira ne la donc ne ma k'o dun o de kama n banna n'o tɛ a tɛ komi n banna i ka dumuni na dɛ donc n'i ye barika tɛ dumuni na sisan dɛ min bɛ k'a tobi ale tɛ janaba ko a tɛ janaba ko ɲɛdɔn waraitu an-nisa a ko a ye musow ye jahanama kɔnɔ bukman umyan fi tabutin olu ɲɛ fiyɛnen don k'u tulo gberen u bɛ jahanama nɛgɛkɛsu kɔnɔ min narin yakhruju min dimagihinna misla ad-duhn u kunkolo zɛmɛw bɛ ka bɔ u kunkolo fɛ wa abdanihinna muntina farikolow tolilen don k'a kasa bɔ fakultu man tatakataw min al-juzam al-baras kuna ni baki bɔnnen b'o kan ala kɛra ɲininkali kɛ ko nin ye muso jumɛnw ye ko nin ye musow ye allati awladuhunna min ghairi azwajihinna ko nin ye musow ye muso mun bɛ u y'u to cɛ ka furu kɔnɔ ka den sɔrɔ cɛ wɛrɛ fɛ k'o kɛ cɛ den ye k'a sɔrɔ cɛ ta tɛ o de ka ca bi an bɛ den caman kun di i ka so kɔnɔ bi k'o den jamu k'i jamu ye k'o wolosɛbɛnw bɛɛ dilan k'a sɔrɔ i den tɛ dɛ muso donnen bɛ pari 3 ni 4 na e tɛ baara la pari 3 pari 4 ntɛnɛnni ni talatani ni arabani e b'o bɛɛ la e dun tɛ baara la k'e k'o bɛɛ sara a tɛ ɲa ko dɔw kɔ dɛ i y'a ye donc o pari wari bɛ ɲini cogo o bɛ ɲini ten o n'o bolomafara damatɛmɛw o bolomafaraw tɛ dila ala kama dɛ ni min y'a d'i ma n'o ta sera ni ma min di min ka ca n'o ye o ye kɛlɛ ye donc u kɛlen bɛ k'u yɛrɛ kungo fa problèmew na fo finalement muso dɔw bɛ taa don dajugu fɛ o den bɛ sɔrɔ i ka so kɔnɔ e b'o denkudi kɛ k'o wolosɛbɛn dilan k'o jamu k'i jamu ye i bɛ den caman ye ka bere ta i nɔfɛ ko f'a k'i kun ci i woloden tɛ dɛ n'o tɛ mɔgɔ jeli man teli ka bere ta i nɔfɛ k'a k'i kun ci dɛ mais n'i y'a ye den caman bɛ yen u bɛ bere ta i nɔfɛ ko f'u k'i kun ci a caman bɛ kɛ i y'a denkudi k'i ka so kɔnɔ k'a k'i den ye k'a sɔrɔ i den tɛ i y'a k'i den ye k'a sɔrɔ i den tɛ mais ni caman bɛ sɔrɔ min fɛ dɛ musow de bɛ taa don kow la ko mun se t'u ye e bɛ taa don pari 3 pari 4 na k'e k'o pari bɛɛ sara e bɛ ntɛnɛnni na e bɛ talatani na e bɛ arabani na ko f'e k'o wari bɛɛ sara e tun tɛ baara la i laban nata don dajugu fɛ waraitu nisa ale ye musow ye jahanama kɔnɔ mu'allikatun min arjilihinna olu fana dulonnen bɛ u sen na k'u su u kunkolo kan ayiwa k'u ka tila ka u ɲɛdaw jeni k'o fana ye muso jumɛnw ye ko mun tun bɛ cɛ neni i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min musow bɛ yen n'u y'i minɛ nenni na n ko n'a tilala nenni na i bɛ taa duwalen ta k'i yɛrɛ filɛ de ko ne ko a ye nin min bɛɛ fɔ ne ma nin bɛɛ bɛ ne la wa i b'a fɔ k'a ye nenni ekɔli kɛ ka tila k'o k'a musokisɛya kan ye ni y'a terimuso ko k'i ni kɔkɛ yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn na yen bi dɛ n magara jarakɛla yen bi a juguyara dɛ n ye jarakɛ sakan don a tulo la yen a tɛ ni ɲɔgɔn kɛ muso wɛrɛ la a bɛ dan ne ma n ye kuma don a kulo la fo k'a sa a tɛ bɔ a kɔnɔ waraitu nisa a ko n ye musow ye sudul wujuh olu ɲɛda jennen don ka sisi yakulna amwahinna u bɛ k'u nogow bɔ k'a dun jahanama kɔnɔ ala ni kɔngɔ bolo u bɛ k'u nogo bɔ k'a dun fakultu man hawla ya akhi Jibril ale Seydina Jibril ɲininka ko nin ye muso jumɛnw ye kɔngɔ bolo u bɛ k'u nogo bɔ k'a dun fakala Seydina Jibril ko hawla kawadati lati yajma'na bayna isnaini fil haram ayiwa ko ye musow ye muso mun ka baara ye ka walicɛw ni walimusow ɲɛ yira ɲɔgɔn na jɛnɛya sira fɛ an b'a fɔ mun ma ko musokɔrɔba ɲuman n'i mago bɛ walimuso min na i bɛ taa wari d'a ma a b'a fɔ ko problème t'a la ko n b'aw branché a bɛ walimusow wele
imanata war mindi abe clanche di wal musoma rebe clanche ta abe rendez-vous di wal musoma akanga nyon sura le fe watimi abo fini na abe ta nyon sura abe jene yake ubi akanga nyon sura hotel mina abe nyon sura wa ali che ta chene do funan tugune be o terike nan flotigi do ko wallahi do tu terike ko fo ila no ka sunguru welete etaro ni ta chene bakato yai e ma tugi terike ko fo ila fo ko ka jene amuso wele war mana dama abato do di denima ale rebe do blakun donc abe denin ta taxi la ka to bla hotel la wartigi bita ka to sura walma patron rebe ngalon tige kale ka ngata mission de la jamana jando ka suro chiente donc terike la to min tugune mbako o fana beta kata war di denima ka taxi do nyini ka denim bla kono kata den na sigi avion kono patron beta ka to soroy donc u bete men kata jamana wuraw ka tu ka mana ka sigi patron ba wakale tala missiona nga era tugune te terke ko foila fo ka sunguru wele do fana nga bara deni bara wara shitala sunguru wele ko e ma tugi terke ko islamia sraka e ma tugi terke ko ka projet do monter fo eta dron ka wal muso de kunache ka adi iterke ma katolu bla hotel la iterke katolu bla avion ngono iterke a jenia ke muso mo ka bara ka jenia ke la flanya ira nyona alkiyama do eni nugo boka dum ala ni konbulu waraiti imratan rasu ake arasil khinzir komi wati sira ko ay dowe janamana o kungulo le kungulo wa badanul himar oru falgulo falitai jangata suku bebe ka dawkan hawla annamama wal kazbi o kuye muso ye muso munga bara kuye namimeye ka chena balma bla nyona ini chedo baka balma yake nyon fe yana ke furuke maintenant na furuke amuso be ke sababu ye ka aka balma yake ini chedo be teriya ke nyon fe yani furuke ke ni furukera muso be na ka teriya che ini chedo be sigi nyon yake nyon fe aw chekana na ma maintenant muso furaka sigi nyon ya be che me be ta soro cheni re mo se be ba atese mo shima me muso be ke sababu ye ki ni terike fra avec ke sababu ye ki ni balma fra avec ke sababu ye ki ni sigi nyon fra ni be fe ka herake mo ye na boro kala ma bo chen iba manga me ko ho ebiki yere ke baba niu ebiki ga wardondo aha ibalma ulaw ire deumbe ni ko kibe fen fengi balma wiye ni muso jugu bora karama abe do ala ka chen donc atara ka ta fara kurun dalen soro mun kola olu ye lutu mo wiye mo mun ga bara e gorjigania e chewni muso uma ko te chela fu fo muso nyon ani mu ma ko te muso la fu che nyon yaro ambo wati de la sang muso yere demon chew yere demon o be avion biou de nyoma ka moblu sanga de nyoma PDA la gorjigania la o de sanga wilembe san o de kara vokuye o era papier légaliser la jamana do kan cheni chebeta ka ta furuke allahumma aiz al-islam wal muslimin wa damir shirk wal mushrikin allahumma ansur man nasra din wa khuzul man qadala al muslimin amin ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.